بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبو بلجلي فوكا أول منو أمانك جين جمانو جمانك أمانك بارو بارلا ملكونو أني ملكوكا أمبو فوني إسلامي فولي نودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيغا سوليك تشيبا سونوماينكا كرامي ني أكانينا ماي نفانيا أم بلجلي دالي مين كرا دالو بلجلي كرا كرابا من كانو كاسون سانفرا ولوفلا دوغفرا ولوفلا بانغامانو fondisika ujijoro tawani gelaka taw munu dona munu maddo munu yira munu mai nimbele jile dara chaba min kanu kama nodi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambe soli kaka na so dingo bele jide amba fuko Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa sallim ina fa yira ba kalama chumina Pinal TV jabarenika jamukami na besigi awi je dungo do sum tigele ko fe nan ko jamukai ma ko special Ramadan na chumina ninga sika anga sungoro kalo bayin ka lanyana ma ni anga wajulu kawye ka lanyana ma ni dine sangoro tali kuma wi ka lanyana ka ambo flu chaman ko nana mamunu boke odi anga imamu wi o kuma na nyi wele blanga imam bama o bela jele bado kadaka atemena kenen ka teme ko damado o kuma na ni odi imam alhaj Moulay Suleiman Balo amba fama imam assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kur basti alhamdulillah malatan bina fo su indi gele me balo la kawla sa Amadi lala ko sube bare ngeni to be pango kelengele ani nyawai kadaka ni mugani nani sura kono bi mugani duru shui okmana anyi wile kana kenenga bi kadaka ni wati nunu sira bele jeli bado fen flabe mawbe ulu nyasigi o fen folo folo laylatul qadr sui fen flana fenjme o zakatul fitri ina fo bele jeli ba kalama chugo mina ni ambe sumausa ka sarakati munumbo seli yere don konnana yani seli keno kachi wala kele yani seli chayna fo yere fana ya fanyana chugo mina o kuma na num fen flan num be ka nyaski nga kerengere yana ansigile be sigi mina bi o de zakatul fitri fenjme no zakatul fitri abe po chugo di abe boni mina unjumoy bo chugo jumoni bo chugo jumon bala do ko nyante meni anye jamu kanke aka anya jira ka fo ni Allah subhanahu wa ta'ala sonama bi anasika na maula kuna funi ala kajurula zakatul fitri akanga boni mina munwi akanga bo chugo mununa ke chugo munu bala akanga bo suma mununa antu nya fo mo bi keren yala ka jamukan sige spécialement zakatul fitri kan o ka jamukan mandi kana ka no de spécial ramadani o denke na bolma ke fe no de Cheikh Mahmoud Siye kata faraka imam alhaj Moulay Suleiman Balo o kuma na mba fiye ko tafaddal. alhamdulillah summa salatu wassalamu ala rasulillah ambe Allah ta'ala fuka tanu ka wali nyumando masami an sige yan bi fene anga dine wala keneka ka foli bila teleso barakelaw bela jelema kana si adele bagawma ani tele lama baga bela jelena naje baga alhamdulillah otemenen ko fambe duwa ke ame sungolo tan sabanana ala ko timede ama allahumma amin su bele bado foli ndo ko ina fi ya fo chum na lailatul qadr ala ka ambe ama allahumma amin nan bena ma angala batu fen ya ke fardani na flawla ala ka be minay allahumma amin otemenen ko fam kundane meselimika zakatul fitri ambe ko fo dine magoy ngadem ba mago be selima musa gawla wachi ambe do gala ko feren allahumma amin ala ko do de ma mago bola selima fini fara de umbe kulela krefe muso be kulela krefe o nga sinda wari ni nga jabe da wari ni nga kundla wari de sunu fana bala ba selifini ko mana allah subhanahu wa ta'ala de anu wabai ala kanu gambara jili insha allah ta'ala otemenen ko fa alhamdulillah ina fi ya fo chugumina zakatul fitri sungolo bara be kunche nali kusobe ale boli be damine sungolo kono kata se seli don sani mogo kata seli kanela o de kan kusobe alhamdulillah
nya fa nga figo kitabu kono no maliki ya kitabu e kerngere na mane muqaddimatul iziya la atigi ba fi zakatul fitri boli be damne klefla sani silche donc na fara klefla sani silche o yesungolo kle muka ani shekina ka jati tawla kata se selima o de klefla sani silche zakatul fitri boli be damne ni fokun yemuye parce que fo zakatul fitri ga jati de ni ma le jati doro kuma do abi mine mogodo be ba soro te sun mogodo be ba soro atigi la mogo shi temena sun na fo mogo korbal la mogo wal madimsen na mogo amase sun wal madim kura bangene zakatul fitri nya fi be bo beri to la ala kira sallallahu alaihi wasallam aya fanya sunna wajibi alen bado abe bos la me bele jelen to la cheni muso be babo dimseni ma korbo be babo horani jo be babo marabaga ni marade be babo Allah akbar bedi be zakatul fitri bo jago yalendo ni be jago yalendo islam be la jelen ka ika zakatul fitri bo ka fon suna masun gulo ni tala yoron yo fi o te menen ko fa ala kira sallallahu alaihi wasallam sallim ayni mbara inda min madina de Allah akbar donc ayada min madina bolo min be u bolo zakatul fitri boli da min na madina de madina mabo maka da madina de parce que anana sunne kofe sungolo dira o le kofe zakatul fitri nana akunte ka ko sunni ya fam donc ala kira sallallahu alaihi wasallam aya bo balo de la balo mbugulo ado tamaro la kanga be hakem makire fo ko kofe yi balo ina fo keninge minumbe ani balo to minumbe no ko balo ya kanga bo hakemina kira lu be fo sallallahu alaihi wasallam o ambe yoro mina anga yoro la ala chugula abu wan fe nga balo fan chama ne la mimbedu parce que akune kam miskina utanga adon delima no fantam yi ko na tajo dala ka deluke ya kundo yi o temenen ko fetuni abike ke e ka sun sanu ya ka boye feminun ballendu ka imanga ben fendo la je yala je imanga fendo fo yafo o olu feminun bi soro sun konna la bina fo be ka woye ka suna abolu kirpie ko lu datkuye wa iya bolimi ka ba Allah taala je abo fene abake bo soro sabla ni mo mi ala kira labatu abina fo tige ala labatu wa man yati rasula faqad ata Allah taala bo fo ni mo mi kira labatu abina fi ala labatu donc kira de ko wajibi do ya fam donc nous ni zakatul fitri bokunye akanga bo mina nya fi en fe an o de anga bolo fambaye ame munu bu anga limbo yula bolo famba ame mindu parce que neti mindu ne odnema a ko ngansigi ndisigi de me mindu meto nyine ne me mindu ni oja besigi ni dunya nga jamana intaka laje iba yi fama fara fantanka bela jele be malodi du mi me excellence mi me dor be won me malodi du o tawa donc abe bo malodi la na be bo o de anyumai do fana ba fo ko ka ke kabayi ayi yoro mi be ko kababe duyi aba ke kabayi parce que akune u kana tajo do dala ko fenta mbolo bi e be ni sojala I parle mbe ni ga demba be ni sojala be dumunina don na len flajo ko fo itambolo fi sabilillah Allah iba ibe ke chugo dola muslim an nyogo mina min fora iba soro abo taka boyla doni wa alne ko ke bodi kuma do abe boyoro jane ga ne fe ko o sane ga signa ta ka fo ka bo ke seli fancha mam takato donc na bora ka di wa fo ko fi into be donge na sare akila tigale me seli ko konna ala barka mi e balo ko o kon fle ni mbolo parce que seli ekle sabade seli do na do se jefla donc ni bela jele seli ka ko ako ke ni soja kono e ka zakatul fitri no babola no babala donc iba bo aka balo famba de la au be mi utiliser nya fi o de mbaloy on a lebe bo ani ni mo ma se ga sun fidiatu to am masakin ibe miskino la dumi ke ale no oti bo minan kelina me abe bo balo kelina balo e qualité kele me o me oti kele o me no tekele o me no tekele parce que mo ba nyagami an ba be fo ko mure non mudu o de foloy ni mama sun ibe mimbo ibe mudu de bo o mudu de fenda madama glone me mudu la ni ma sun ibe mudu bo o ko fe na fora ki kaliki kalachi ibe mudu bo o ko fe tuweni ni mo mi ko la kallike cheka fo ko muso ko keram ba ko e walma o na nyo na o ibe mudu de bo o be mudu de o de mina fitini mi fleni ambulo o ni mina wala o de mudu to ni mami ye kalili do ke wala kelima
i ma se ka sun donc i kan ka fɛn mun bɔ n'o ye mudu ye o mudu in de filɛ nin ye tan o ni zakatul fitri mina fana o n'o tɛ kelen ye mais anw bɛ nin bɛɛ wele ko mure mais n'o sɔrɔ ni mudu min filɛ ni nin mudu tɛ maa mun bolo wali kelen maa minnu ɲɛ banna i n'a fɔ jamana kɔ kan u bɛ nin mudu in u b'a musali ta ni jumɛn ye alhamdulillah ɲininkali ɲɛna nin mudu kan ka bɛn cɛ min ye mutawasitu ye n'o ye cɛmancɛ mɔgɔ ye kuma dɔn o tɛ ne ye ne fasaden don manja o tɛ ne ye mɔgɔ min ye cɛmancɛ mɔgɔ ye n'o y'a bolo fila don balo la k'a fa o de kan ka bɛn mudu kelen ma k'i bolo fila fara ɲɔgɔn ka taa k'a fa balo la o bɛ bɛn nin mudu in o bɛ bɛn nin ɲɛ kelen ma alhamdulillah ɲ'a faamu kitabu b'a fɔ ko bi muddihi nabi sallallahu alaihi wasallam k'a bɛ bɔ nabi man ka mudu de u b'a fɔ a ma ko afna mɔgɔ hakɛ mutawasitu min ye cɛmancɛ mɔgɔ ye o bolo falen balo la yɛrɛ o de kan ka bɛn mudu kelen ma i y'a faamu donc ni nin t'e bolo a bɛ bɛn o ma o ye kelen filanan i b'a suma fɛnɛ kulo kilancɛ la kulo kilancɛ o de fɛnɛ bɛ bɛn nin ma kulo kilancɛ balasi ninnu ka sɔrɔ namara t'a la i ma balasi lata kɔfɛ i ma lata ɲɛfɛ ni ala ta i yɛrɛ lata kɔfɛ walima i dogo mɔgɔ la i ti dogo ala la balasi normal kulo kilancɛ o de kan ka bɛn o bɛ bɛn ni mudu in o ɲɛ kelen ma maa minnu lajarabilen don ni bana ye walima lahala wɛrɛw ye ni olu ma se ka sun donc olu kan ka fɛn min bɔ n'o ye mudu ye malo la wali kelen n'u bɛ jamana wɛrɛw kan u bɛ fɛn min dun ka ca ni bɛɛ lajɛlen b'o dun o nin ɲɛ kelen de kan ka bɔ o ye maa kelen ye o ye mudu ye mais an b'a bɛɛ wele ko mure ye n'o tɛ nin tɔgɔ de mudu nin tɛ mure ye nin tɛ mure bɔ voilà nin tɛ mure bɔ donc sisan n'i ye nin sɔrɔ nin fɛnɛ ɲɛ naani o de bɛ taa bɛn sɔw ma sɔw de ye minɛ kumaba in ye o sɔw de ye zakatul fitri bɛ bɔ min na o bɛ bɔ minɛ mun na nin de sɔw ye nin fana ni mure fana tɛ kelen ye mure tɛ kelen mure ɲɛ naani de ye nin o b'a yira nin ɲɛ kelen ye mure ɲɛ naani ye nin ɲɛ kelen bɛ bɛn mure ɲɛ naani ma est ce que i y'a faamu a fɔ kun ye mun ye tuma dɔ ni sɔw t'i bolo i b'a jate minɛ i bɛ mudu naani o naani bɔ i b'a jate k'o ye sɔw kelen walima kuma dɔ muri e kan ka mudu de bɔ nin sɔw ɲɛ naani ayi nin mudu nin mudu in ɲɛ naani o bɛ bɔ sɔw ɲɛ kelen ma donc zakatul fitri mun ni an kelen don ka jamukan in sigi o kan bi o de minɛn filɛ nin ye tan voilà sɔw o bɛ taa bɛn kilo joli ma nin bɛ bɛn kilo 2 ani tila o bɛ bɛn an ka kilo 2 ani tila ani garamu garamu 160 o ye figotigiw ka fɔ ye o bɛ kɛ a sanfɛ mais kuma laɲini ye jumɛn ye n'i ye sɔw sɔrɔ ka sɔw fa dɔrɔn a banna parce que kilo 2 ni tila ni olu buruburu ninnu kuma dɔw kuma ka ca mais n'i ye sɔw ɲɛ kelen bɔ n'i ye nin fa k'a kun jɔ dɔrɔn a banna donc o ye mɔgɔ kelen ne maa min kan ka mudu bɔ sisan donc nin ɲɛ kelen de kan ka bɛn maa kelen ma o ye mɔgɔ min kan ka zakatul fitri bɔ ɲɛ kelen o ye mɔgɔ kelen ye cɛ fara muso ka denmisɛn fara maakɔrɔba ka si ta man bon si ta hali den min bangera sisan den min bangera hali sunkalo misaliya la suntigɛ tɔ 3 minutes duuru den min bangera walima hali selisu den min bangera a bɛɛ b'a bɔ a bɛ fɛn kɛ mudu in sɔw ɲɛ kelen bɔ wala sɔw de ye muru ye mudu o ye dɔn ye o ye dɔn ye i y'a faamu donc mais an b'a tɔgɔ fila bɛɛ fɔ kelen ma n'o tɛ nin de ye sɔw ye nin ye sɔw ye o de bɛ wele ko mure o ye mure ye awɔ i y'a faamu donc ni ɲɛ kelen o bɛ bɛn ni ɲɛ naani ma ni n y'a faamu sisan zakatul fitri mun ni n'an kan k'a bɔ o kan ka bɔ ni nin minɛn in de ye voilà sɔw ye o mana se ka kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ o mana kɛ jamana o jamana kan a bɛ bɔ ni nin minɛn in de ye maa kelen o maa kelen ni ɲɛ kelen sɔw ɲɛ kelen a kan ka bɛn o de ma donc n'i y'a mɛn ko kilo 2 ni tila ni garamu damadɔ o ye hayi bi bon o yɔrɔ la ni ma ɲɛ sɔrɔ voilà o yɔrɔ la a bɛ dépend balo la ne y'a fɔ sisan n'i y'a suma tamaro la a t'o bɔ tardi tamaro den ka kunba fura b'olu ni ɲɔgɔn cɛ nin fa a t'o bɔ mais n'a sumana balo la min ka misɛn i b'a ye a b'a bɔ mais n'i kɔni ye sɔw ɲɛ kelen bɔ i ye zakatul fitri bɔ donc a bɛ dépend kuma dɔ aw ka yɔrɔ balo cogoya la kilo 2 ni tila in ye estimation de ye o ɲɛ kelen bɛɛ dama ka kan o la bɛɛ dama ka kan o la denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan
k'a fɔ ko misalala a bɛna bɔ k'a fɔ fana ko i ma se ka sun k'i kan ka mudu in de bɔ non i ma sun o mudu o bɔli i b'o bɔ ye wajibi ye o b'a d'a ma zakatal fitiri fana o fana b'a d'a ma o fana bɛ bɔ ka fara k'a kan. o fana bɛ bɔ ka fara kan. u tɛ kelen ye fɛn sugu kelenw tɛ. i ye kuma faamu. donc k'a fɔ misalala sisan k'i bɛna bɔ ɲɔ la walima i bɛna bɔ malo la kulo hakɛ k'a fɔ k'u ye ɲɔgɔn jɛ non o tɛ e ma n'i ye sɔw sɔrɔ dɔrɔn a banna. misala mɔgɔ min y'a ta bɔ n ye tamaro f'i ye kira sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ ko tamaro la a bɛ bɔ a ye balo dɔw fɔ n y'a f'i ye a kɛra ka kira to Madina sallallahu alaihi wasallam a ye balo minnu fɔ k'a bɛ bɔ olu la n'i y'o balo jateminɛ différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ n'a fɔ an fɛ yan a ye kaba fɔ dɔ bɛ se ka bɔ kaba la dɔ bɛ se ka bɔ kaba la dɔ bɛ se ka bɔ malo la dɔ togodala mɔgɔ bɛ se ka bɔ wala ɲɔ la donc i b'a sɔrɔ a quantité u bɛ caya ni ɲɔgɔn ye. o se ka Bamakɔ yan sisan an bɛ malo dun ka caya mais ni sera an ka togoda dɔw la olu bɛ kaba de dun walima kɛlɛ u bɛ ɲɔ de dun parce que u b'o de kɛ to ye u bɛ fɛn caman donc olu fana b'a bɔ o la. u b'a bɔ o de la donc toujours i bɛ yɔrɔ yɔrɔ i ka sɔw ɲini dɔrɔn i k'i ka zakatal fitiri bɔ kuma banna. n'i ka sɔw ɲini a ka balo fanba i ka zakatal fitiri bɔ kuma t'o la. kuma t'o la. voilà donc dɔnnibagaw fɔra ɲɔgɔn kɔ zakatal fitiri wariko la k'a fɔ n'i y'a jateminɛ k'a bɛ se ka kɛ wari ye dɔnnibagaw fɔra ɲɔgɔn kɔ fa ujiza wa ukriya dɔw y'a daga dɔw y'a kɔ minnu y'a daga u y'a daga n'u ka dalilu ye o dalilu ye jumɛn i b'a sɔrɔ misaliyala sisan n'a fɔra ko balo ko ka balo bɔ ko k'a di kuma dɔ la a ka di ye k'a di mɔgɔ dɔ ma i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ laɲini wɛrɛ bɛ se ka kɛ a la k'a sɔrɔ balo in tɛ misaliyala ni fantan bɛɛ taar'i ka malo di a ma kuma dɔ malo ye kini de o tɛ wa n'a bɛ kɛ cogo di a ka gɛlɛn voilà donc i bɛ taa sɔrɔ i bɛ taa d'a ma mɔgɔ wɛrɛw fana b'a dɔn k'a fɔ mun ta ye olu fana bɛ taa d'a ma donc olu barow mana ton ɲɔgɔn kan donc mais a kan ka fɛn min nanfɛn minnu san kɛfɛn minnu san k'a kɛ ka malo in tobi lala ka se ka kɛ n'o t'a bolo donc a dɔw la olu ka taasira yɛrɛ k'a fɔ i bɛ se ka wari d'a ma donc a b'o kɛ ka dɔ minnu bɛ yen ka olu tobi n'a ye ka wari tɔni k'a mago misɛnninw ye o fɛnɛ na e t'a fɔ k'i bɛ wari dɔ de d'a ma dɛ i b'a jate de a kan ka bɛn hakɛ min ma a kan ka bɛn hakɛ min ma i bɛ hakɛ dafalen de di dɛ i bɛ hakɛ dafalen de di n y'a f'i ye dɔnnibaa dɔw y'a daga dɔw y'a kɔ fɔnkɔɲɔgɔnya b'o la k'a fɔ i b'a wari fara ɲɔgɔn kan fana k'a tila ko i bɛ dɔ di nin ma o t'a la a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan de i n'a fɔ suma in bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di maa kelen ma parce que a fɛn dɔw bɛ yen n'i m'a fɔ k'a préciser dɔw t'a faamu dɔw b'a fɔ bon komi a bɛ se ka bɔ wari la sisan kɔni ne ka zakatal fitiri wari kan ka bɛn 5000 ma ou bien a kan ka bɛn 8000 dɔɔnin ma est ce que n t'a tila karisa bɛ yen n ka 4000 d'o ma karisa fana ka taa 4000 d'o ma o tɛ bɛn. non n'i y'a ko ye i y'a tiɲɛ cogo di a dabɔkun ye min ye e k'a faamu i ta tɛ o ala de ta don sadakati de don ala kira de y'a faridanya sallallahu alaihi wasallam y'a fɔ sunna wajibiyalen don donc n'e bɛna bɔ o y'a fɔ cogo min na i b'a bɔ ten de o y'a bɔ cogo min na i b'a bɔ ten olu de kan don dɔnnibagaw ka nin ye talxisu ye ka ko nɔgɔya mɔgɔw ma i n'a fɔ an ka sigi cogoya la kira ye fɛn dɔw kɛ sallallahu alaihi wasallam a waati kira y'a kɛ ni cogo min ye an bɛ ka o kelen de kɛ dɛ mais an y'an ta yɛlɛma mun kosɔn an bɛ se ka ta bɛn kira ka laɲini ma i n'a fɔ misaliyala an ka walanda t'o ye o ye hors sujet ye mais i bɛn'a faamu banni don ni banni kɛra yɔrɔ min na ala kira sallallahu alaihi wasallam ye sunna in ta Jafar tɔya Sidina Ali balimakɛ o fatura ala kira ko atimu ahla Jafar a ye Jafar dungo la dumuni kalaya b'u kan a kana t'u ka suman tobi a ye suman tobi ka taa d'u ma ni banni kɛra yɔrɔ min na kira y'a ta Jafar ka fatuli de la i ye kuma faamu bon bi n'a fɔra banni kɛra yɔrɔ dɔ la ko bɛɛ ka suman tobi ka taa n'a ye e ye kini tobi ne ye kini tobi ne ye kini tobi kuma dɔ naji ni tigadɛgɛ malo bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn kan n'aw kɛ man di ɲɔgɔn kan i b'a ye a bɛ kɛ tiɲɛni donc dɔnnibagaw y'u sigi dɔrɔn k'a jateminɛ n'an bɛɛ jɛra ka wari dɔ bɔ wari tiɲɛ man di dɛ u ye wari bila o nɔ la mais a ma bɔ a minɛn kɔnɔ toujours a dikun ye min ye a dikun sabatira donc zakatal fitiri k'a bɔ balo la ani ka na n'a ye wari la a dikun ye min ye o bɛ sabati a kɔnɔ la dɔnnibaa dɔw y'a daga dɔw y'a kɔn ko non kira m'a kɛ jamais an t'a kɛ bɛɛ n'i ka dalilu don man kala da aliman laqiya Allah saliman ni mɔgɔ min y'i gulo dɔnnibaa dɔ la i bɛ ala sɔrɔ i kisi de i ye kuma faamu ala k'an ni sababa bɛn donc zakatal fitiri sɔ u ɲɛ kelen de don i y'a bɔ fɛn o fɛn na sɔ u ɲɛ kelen o de don o sɔ u ɲɛ kelen o de bɛ bɛn mudu ɲɛ naani ma mudu ye a fana de ye n y'a f'i ye mɔgɔ min ye mutawasitu ye caman ɲɛmɔgɔ o bolo falen de kan ka bɛn o ma bolo falen yɛrɛ o de kan ka bɛn mudu ɲɛ kelen ma donc n'o o mudu ɲɛ kelen
وفن نببه ونينا نببه صو نيكلم إن شاء الله ودي زكاة الفطر زكاة الفطر بولي على كلا حديث صلى الله عليه وسلم أبا فسون غلونيندو فو زكاة الفطر كابو نمغمي يابو إنا فو سلي شيني سلي نمغمي يابو كان سي كالو يلما كان سي فو سلي كان لا تاما نمغمي يابو وبي زكاة الفطر لو كوفي ني ترابو سوفي ويسرقتي دي ويسرقتي وتزكاة الفطر iko ne min bo yenyu ma yake bo wati fana temene tu awala na wati temena iba boli min ke abe bla min wore kono ate bla zakat al fitr no parce que zakat al fitr go ebna mini min damine est ce que ebe ga jimmin bla fo wakati de ay table fo depuis ave fo dugu jara do di ke jimmi do mi kan ne ke sani go ke normal voilà bon mo kan ahamini ni parce que baraji fitini ambe jori la kasoro ni arete baraji fitine baraji bado mo be jonina mo be nke kulenge fen ninga gelenga teme suntiga ka ninga gelenga teme suguri ka kakilnai awo ninga gelenga teme ka ni mo me masun suguri du iga sun kayon ni mo me ni masuntiga ni suntiga wakati sera abana isuntiga ra ka bon mais zakat al fitri fika le bode donc mo ko hakili tunna kana kulenge fen dola ka yedro ko ni te o shi ko bay ni mo tora ka kulenge ala kira ka kuma la sallallahu alaihi wasallam so kulen ala tala donc mo ka ku sebe parce que ala kira ka kuma kan sallallahu alaihi wasallam o ala ka kuma kan ala yere de fay wa ma ataakum rasulu faquzuhu kira fe min daw ayamin wa ma naakum anhu fantahu na ya ubaliga bo fe ma ya tuy donc ni ya min ba min nyu fi ngo ala tala ko qur'ana ko wa man yuti rasula faqad ata Allah ni ma mi kira la batu ko tiena ya ala la batu ko na ya me foddo min kira ko sayyidina jibril ko korle ate fotane afo man yuti Allah wa yuti rasula koni mogami ala labatu ka kira labatu me nana bigoni mogami kira labatu ko ala labatu est ce que aforata dibla sara ala ya fa ko kelende du ni mogami kira labatu ya ala labatu Allahu akbar kuma fam ala kan ni sababa Allahumma amin haybi ambe foli dima dante foli mina inshallah kadaka nunu fennu wala walali nafa pa de be ala ma caman ba di be minnu bɛ fɛn ninnu ye nka u t'a bɔ kun dɔn a bɔbaliya fana kɔlɔlɔ min b'a la u t'a dɔn an bɛ san kuturu bɛɛ lajɛlen kɛ alabato la i bɛ seliw kɛ i bɛ sarakatiw bɔ i bɛ ɲumanyaw kɛ i bɛ sinjiw tugu i bɛ kɛlɛkɔrɔw ban i ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ sunkalo waati nana se i sera ka sunkalo tile 30 fana k'o sun ala ye k'i yɛrɛ jɛ ji la k'i yɛrɛ jɛ fɛn bɛɛ lajɛlen la fɛn kelen min bɛ yen n'o o fana bɛ n'i ka batow tɔ bɛɛ lajɛlen dafa nka e m'o minɛ ba la ka da k'a ma se ka walawala i ye fɛn dɔw bɛ yen walawalali ni maa la faamara o la n'a fɔra sisan ko fɛn kura dɔ daminɛnen don nin fɛn kura in donkan min b'a la o ye nin ye n'i donn'a kɔnɔ kalo o kalo i bɛ nin fɛn masina in de sɔrɔ a kɔnɔ walima kelen i bɛ nin bɔfan in de y'a la donc ni e la faamuyara o la e b'a ye k'a fɔ vraiment ne donna na n ka nafa b'a la donc e ye bato ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ san kelen kɔnɔ lala wari dɔrɔn an b'a fɔ ko kalo 11 e y'o bɛɛ kɛ bato kɔnɔ kalo kelen pe min n'o fana sugandira kalo tɔw cɛma n'o ye rahamadani ye ka tila ka don dɔw fana sugandi a kɔnɔ zakatal fitiri minnu ni an kan k'a bɔ sumanw na ni k'a kɛ ka n ka batow tɔ bɛɛ lajɛlen dafa i n'a fɔ Alahu subahanahu wa taala y'a ɲini an fɛ cogo min ni i ma lafaamu o la i tɛ se k'a faamu a ka di dɔw ye k'a bɔ nka u t'a bɔ cogo dɔn a ka di dɔw ye k'a bɔ nka olu t'a bɔ kun dɔn dɔw fana bɛ yen diɲɛlatigɛ ko o ko yanni u k'a kɛ a ka d'u ye f'u k'a kun dɔn fɔlɔ o maaw bɛ kulubalilakaw ni a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ala ka faamuyaliko ɲuman d'a ma donc an y'aw wele ka na e kɛra sababu ye ka na ni i ka nin mudu in ani mure ka na ni o ye ka jira maaw la jabaranin kan ka jira k'a fɔ zakatal fitiri a bɛ bɔ nin de la maa kelen o maa kelen nin ɲɛ kelen de bɛ bɔ o la hali n'o y'a sɔrɔ den min bangera su in na i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min donc diyagoya don a kan ka bɔ o ye o tuma na o ye hakilina ɲumanba de ye an b'aw fo dante foli min na aw ka cɛsiri a n'aw ka timinandiya a n'aw ka diinɛ baara la an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ ala k'aw sara ni hɛrɛ ye o kɔfɛ hali bi Suleiman Imam Suleiman Balo
ambe fi haysa kana famuya nin la halal nuna ya na chugo fo ko mun bala iyo fo bonya mun ba kono iyo fo mais akelen ko fe amena nafa ba were min sura kono walla do ba fo a mo ngente onni ibe se ka nyesike kabini bi atobe doni bo hanu asoro tili nani walma tili saba de torala o tili saba kono alaje ibe se ka dondoni mun soro kere falawla ka lu faranyanga akere chugo chugo nianga ni asiri Allah subhanahu wa ta'ala hina masadu abe boda to dima ala be se ka no ko yitumi e ka se ka bo dimba ka kodo haybi amma gobe famalula amma gobe wala lula nafa mun ba kono amma gobe ula annan yono anga se ka famalu sura kono anga labe ka donko folen kono nala ka se ka anga shaqatul fitri bo anga dimba yawde ala ka no Allahumma amin ala ka no Allahumma amin nya fi sunna de do sunna wajibi alendo on seko damajira ko bala seko damajira ko jumaye mo do be ba soro fantando fente ale bolo mais abse ka kebe zakatul fitri soro e mi fantan iba suma ye mi soro iba suma ka bola o fene bebe mo na min dema e bi ga dema ta suma ka bola o fene bebe ba shi tola o temenen ko fetuni ni mo mi ya ke Allah taala je ibo di soro kana jo ala je la de ala je ka boku sebe ala je o ka boku sebe ima nabi Musa alayhi salam aba fo aka mo ma wa ajiltu ilayka rabbi litarda wati min aka mo be ako kishilen ko fa baru kalzumina atela la ka taala ma ko ala ntela la ka tema mun ko so ibse ka je ma chogumina nabi Musa ni kuma min fo donc ala ka je ku badi mo ki hakli to ala taala ka je la ka ala ka je nyimi ni zakatul fitri bo ibe ala taala ka je ba soro o temenen ko fetuni ala kira sallallahu alaihi wasallam ni mo mi kira ka sunna waliya iba baraji soro o temenen ko fetuni ya boli min ke ka di miskino ma ye miskino la duni ne o ko badi ima ala taala ba fa falakta amal aqaba ko yalma idilla ka ko bada chogobawa wa ma adraka mal aqaba ko bay jumay fakura ka ba ka jon kan ora bala awiti amun fi yawmin zi masghaba wal ma kan laduni ka duna domi mo gelando donc i bora ka yoro do fo sisan ka ayira ka fo min ya zakatul fitri ni ala yake mamunun bi ni mo wona la zakatul fitri do uluma ulu fana libana mun bi ko du konnana ulu fana be siku ka zakatul fitri o kabo suma kelina kabo o be daga bashi foitola o be daga don nana kana ka zakatul fitri dinama in sigi ɲɔgɔn du yɛrɛ bɛ yen o fana nana ka zakatul fitri di ne ma donc ne fana bɛ se ka n ta o komi a moyen ma kɛ ne ye n k'a san k'a bɔ n bɛ se ka n ta bɔ o la k'a di ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ka bɔ k'a di o dagalen don baasi foyi t'o la alhamdulillah a kiri ye zakatul fitri kiri toujours i k'a faamu sunna de don mais n'a kɛra k'a tɛ pepepewu a binna ka bɔ i kan a bɛ n'a fɔ layafaga o fana tɛ fara bɛɛ ye sunna de don ni fɛn min binna ka bɔ mɔgɔ kan ni sunaya ye o bɛ kɛ seko damajira ko la o binne ka bɔ i kan mais en tant que a moyen bɛ yen sunna wajibiyalen de don dɛsɛ min b'a bin ka bɔ i kan ala k'an bɛɛ kisi o ma wa an dun b'a jigin an caman kisilen don o ma dɛ an caman kisilen don o ma dɛ ala barika la an caman kisilen don diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi an caman kisilen don o ma donc k'a bɔ i bɛ ala taala jɛ sɔrɔ ani n y'a f'i ye kira k'a di sabi sallallahu alaihi wasallam a ko sunbaatɔ ka sun gulonnen bɛ sankolon dugukolo cɛ fo zakatul fitri ka bɔ donc mɔgɔ kana sunkalo baara kɛ dɔrɔn k'a fɔ ko sun banna o y'a bannen la fɛn caman de gulonnen bɛ sunkalo kɔnɔ ka sɔrɔ sun tɛ o Allahu akbar fɛn caman gulonnen bɛ sunkalo kɔnɔ ka sɔrɔ sun tɛ an ka walanda bɛ taa s'a ma laylatul qadri a kɔrɔ ko latigɛ su fɛ an bɛ so wa a y'an tɛ so donc i bɛna ye ja sunkalo su kɔnɔ ko dɔ gulonnen b'a kɔnɔ i y'a faamu o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ ihtikafu kɛ ihtikaf o ye ka tile 10 laban sunkalo tile 10 laban ka bɔ a ka so pewu ka taa yɛlɛma misiri kɔnɔ o bɛ daminɛ sunkalo tile 20 fo ka taa se selidon fajiri ma o fɛnɛ bɛ ala bato de i bɛ ko wɛrɛw kɛ i b'a sɔrɔ kuma dɔ o n'i ka sun fɛnɛ tɛ kelen ye donc ko caman bɛ yen sunkalo kɔnɔ baraji sɔrɔ kow don o ni sun tɛ kelen mɔgɔ kan'a fɔ ko n bɛ nin kɛ ne ye sun kɛ ko ye ne ta bannen dɔn fɛn fɛn fɔra ala ko waf'alul khaira a ye hɛrɛw kɛ de
ma fo ere kere hero ay fo jamu de la leader ka cha ay hero ke ka cha kuma do la mi ka domini bula be domini bula so ni defo yiri ka suna defo ti ka sella na yero la defo ti ka sarakatila ni mo hero ko bara ala bi min ni ibla ni dami ito dongoy wala ala kira ka di sabi sallallahu alaihi wasallam aba fo na fara ko jinya be na wuli ka soro yi judo bi bulo ki kan ni ba turli ma ko jinya wuli sera ki ka turu mo ta do ni kishila me bala ni ko jume kana jo bara ni man foila ebe ni bara e ko ni bara ni misala la zakatal fitir ne kilenta ni so nya kelen ne kan bo abe mun tiene ni mo wala abo kira de ko ka bo suna wajibi ale ne do se ka ke musulman cogo de non pratica il va pratiquer voilà donc à pratiquer les kira min fo ko ke sallallahu alaihi wasallam be ki hakili to ala nya fiedi ale kiri ni sun kiri tikili usaz ce ba bo muso ba bo dim sem fara ma korba ka jon fara horon ka maraba ka fara mara denka ali barakala mo balo bika ali ka barakala mi be duko barakala mo ibe sika boy eta balo iba sara min dama na balo tikele ayo tikele wala ni asoro sisa ko balo ti na ni nyonche a balo tiga a zakatal fitri fenen bina ga biga ma ka balo be ga yorom ne ba ka zakatal fitri bo ibabo don ba do ko ni be sara di dama ki ka fay o de ni i kera bakli note e be mo mi sara e ba nyekele ngoli o yi abo sangono ate fuichi wala ki ja ka bo de kan bo don ba yo fenen min fo ya fo ni kiri jume iba soro kuma do la be se ka ke barakala be bolo e ba balo me balo mo gore de be jone na o balo o be barakala balo e akon be ka dumuni ke me mo gore jone ne ka balo bo kuma de ba so e refene mo be barakala tala o sababu la donc a fo kan be bla minan kono woro kan ta kama fe ala kan ni sababu allahumma amin zakatal fitri ne de zakatal fitri mo ko hakili to ala ka bo ale kuma man jaw ni so nya kele mo do zakatal fitri bo yani an kan ko nyana dakuru nya labana ambe sigi ni fen nunu kan ina fu yere ka kuma na mamunu ni ulu masika so nu la jarabilindo o kuma na ulu kan ka mudu munu bo ni nyo mudu yi wala o mudu nyekili o munu masika so awo dungudo anyekili a bet sika faraka nyanga ka bo a be fara nyonga dungudo nyekili abina fo san ibeni nyabisaba wala nyabisaba ibeni nyabisaba bo ko di wala o be bleka sun place la o be bleka sun place la ala ko man tatawa khairan ni mo mi hera ko ke baraji ya suma anya bisaba ya suma o ki ga na songa da ala o fo ni mo mi na songa da ka ko hera bari o mudu tay me zakatal fitrita tola donc ni nyabisaba bo ni sikara mi ka daka wala akera wasaba yo akera waflo hal ni million geledu ni o daka no suhube bo ni million gele be daka o be sika dine rema lala o ko inga usa kosobe ala kan ni sahaba be amin inshallah o kofe ni zakatal fitri so mi ni an kan ko bo yana duce wali kili adon yere yani don ce ni cleflay aboli be dame ta se silikene la tawati ma mais ni silikene ke ni tira ka ba o yo kele sarakati ni abo ko o ti zakatal fitri bli o kuma na ni makili o kanga be ni nyekili ma hakila ni ombora sirada wala bibina ni temana fa o famu fe iba ferita e fam bele jele fe anga fiula gironda wulula sugu ko nauna abe fambe mo be ka feri islamia fe be feri oro la bi halanga fi dawla sisa nya bala sirada wala mo ko londo ko usigi nyon san fe o be ku feri o kuma na ale kanga boni minami o de flen yetanto ok alhamdulillah ambani ni allah subhanahu wa ta'ala fe alaka famol ko nyumanda ma anga bato kilo ala ko bele jele minanye alaka nga jurumu yafa alaka na machebe o kuma na ika fuli ko ni kada kun yala bon alhamdulillah fuli kam min ba fe o de bara min nambe ka ke sungolo kon nala bara me ko korma doni bara inde me ba amu fo parce que bara nyambala image be ka bo isikile me ka la je nga bara chama de be ke sana chere chama be ke tele so bara ke ba bara chama de be ke donc musaka ko be fenen be bo mo minnu fenen fe vraiment be foli folo lula olu de be baran ke mun ko son aw se kay ci ko min lafiya la do wa fa akarta ni ga ni mission na tele la o ale sigile me ka la je ba so ale be ka so facture de sara mais tele min be tele la
o facture be ma wɛrɛ de kola an b'olu tigilamɔgɔw fo ani teleso fɛnɛ an si ka so tɛ an bɛɛ bɛ bɔ an ka sow de la ka na sigi a la tuma dɔ an natɔ n'an tatɔ ko caman b'a kɔ kɔnɔna la donc ka foli kɛ tuguni aw yɛrɛ baarakɛlaw ye inchallah ka dugawu kɛ ka deli Alahu taala fɛ masa min ye ɲinɛ sunkalo yira an na ka tila ka nin kɛli nɔgɔya ma amin ala de y'a kɛli nɔgɔya dɛ o ye tiɲɛ foyi ma nɔgɔn fɔ n'ala ye min nɔgɔya ala min y'a kɛli nɔgɔya an b'a deli ala fɛ san wɛrɛ ala k'o yira an na an y'a kɛli min kɛ an b'an jigi da baraji kan ala kira b'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam ni ko ko kɛ i jigi da baraji kan alhamdulillah ni baraji t'a la bɔ a la parce que munna ni baraji t'a la nimisa de b'a kɔfɛ nka i y'a kɛli min kɛ baraji de b'a la ka émission sigi spécialement sunkalo kɔnɔna la ala ka kow kan ni ko ba de baraji ka bɔ Alahu taala yɔrɔ alhamdulillah ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko n'ala ye mɔgɔ min kanu ni hɛrɛ a b'i lafaamuya diinɛ la aw kɔni bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman de lafaamuya diinɛ la dɔ bɛ i b'a sɔrɔ a tɛ se ka taa wajulikɛyɔrɔ la dɔ bɛ i b'a sɔrɔ a tɛ se ka hali wajuli lamɛn mais ala y'a lajarabi ni télé ye a bɛ télé lajɛ a b'a sigi a bɛ faamuya sɔrɔ a la Alahu taala barika la et puis a bɛ i n'a fɔ mɔgɔw bɛ ɲininkali de fɔ i ye wa ou bien i bɛ ɲininkali bɔ yɔrɔ min na wa e kɔni bɛ ɲininkali kɛ a dɔw la fɔ mɔgɔ yɛrɛ bɛ taa jɔrɔ min jaabi kɛ cogo di o b'a sɔrɔ faamuya caman bɛ sɔrɔ baara in na donc hɛrɛ ba de b'o la an b'a deli ala fɛ ala k'o hɛrɛ jida an ye ka dugawu kɛ san wɛrɛ sunkalo bɛ ala bolo ala k'o yira an na an ye min kɛ sunkalo in kɔnɔ ala k'a minɛ an ye an y'a fɔ min kun b'an kan zakatal fitiri an b'o kuma la nka selima musakaw fɛnɛ ala k'a bɛɛ nɔgɔya ni ala kira yɔrɔ ma ye salli ala muhammadin an b'i fo kosɛbɛ dante foli min na o kumana ni maa minnu mago bɛ Mulayi Sulemani Balo la diinɛ tagabolow la ka se ka faamuyaliba sɔrɔ diinɛw kɔnɔna na walima u mago b'i la lahala wɛrɛw la o kumana u bɛ se k'i lasɔrɔ nɛgɛjuru sira minnu na i bɛ se k'o di limanaw ma n'u ye i wele dɔrɔn u bɛ se k'i lasɔrɔ ka d'a kan waati dɔw la i bɛ taa sɔrɔ maaw bɛ sɔsɔli dɔw kɛ walima kelen u mago bɛ faamali dɔw la diinɛ kɔnɔ jango kɛrɛnkɛrɛnnen na an balakaw waati bɛɛ lajɛlen la ka d'u ye ka fɛn dɔw dɔn diinɛ kɔnɔ cogo min na u kana se ka don fili kɔnɔna na mun b'u ka sun ɲɛ mun bɛ sun tiɲɛ mun b'u ka batow ɲɛ mun bɛ batow tiɲɛ u yɛrɛ bɛ se ka kuma dɔw mɛn walima sɔsɔli dɔw bɛ se ka na walima furucɛla batocogo denw la doncogo buraw la doncogo olu n'a ɲɔgɔnna caman serew kɛcogo jarabaw kocogo sunna ni farida u n'u cɛw ni ɲɔgɔn cɛ walima ni gɛlɛya dɔw yɛrɛ bɛ du kɔnɔnaw na walima fɛnw na a ka d'u ye ka karamɔgɔw wele k'u ɲininka olu ka se k'u bilasira u kana don fili kɔnɔna na ka taa u ka diɲɛ tiɲɛ k'u ka lahara tiɲɛ donc ni maa minnu mago bɛ Imam Sulemani Balo la olu lahala ninnu na aw bɛ se k'a wele a ka nɛgɛjuru siraw la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira di maaw ma pour ka se k'i lasɔrɔ ni sira telima minnu ye ala sɔnna ala k'an ni sababa bɛn donc a numéro an b'a fɔ Orange ni Malitel don a numéro fila bɛɛ ye kelen an ka fɔlɔ Orange la 76 42 76 42 69 69 69 69 voilà o ye Orange ye 76 42 69 69 alhamdulillah o ye Orange ye n'a kɛra Malitel ye 66 42 69 69 62 42 69 a numéro fila bɛɛ ye kelen ni fila y'an ka numéro ye n'ala sɔnna i b'an sɔrɔ nin na hali bɔlɔlɔ sira wɛrɛw fɛnɛ kan inchallah taala i b'an sɔrɔ nin na ni maa minnu mago b'i ka formation fana na hakili la bɔlɔlɔ siraw sitiw b'i bolo maa min bɛ se k'a don i ka fɛnw kɔnɔ ka d'a kan i ka fayidaw caman bɛ yen maaw ka se ka olu fana lajɛ an b'i ka fayidaw ye bɔlɔlɔ siraw kan ala ka ni sababu an b'olu kɛ dɔɔni dɔɔni parce que o fɛnɛ kɛ kun ye min ye kira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ni mɔgɔ min ye koronko ta ka bɔ i silamɛ ɲɔgɔn da la diɲɛ ta la ala bɛ dɔ ta ka bɔ i da la kiyama taw la wari t'an bolo ka di bɛɛ ma kuma dɔ sani t'an bolo ka di bɛɛ ma mais i b'a sɔrɔ an ye ala tɔgɔ min sɔrɔ an karamɔgɔw fɛ nin ye kisɛ ye n'i y'a kɛ i ka nin laɲini na i bɛ nin sɔrɔ an b'o bila silamɛw ye mɔgɔw b'u nafa sɔrɔ a la donc o sira ninnu kan i bɛ k'olu de fɔ an kɔni ta dabɔkun y'o de ye la kelen o kelen ni mɔgɔ min y'a kɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka barika don a la ala k'a laɲiniw sabati a bɛ diinɛ tɔ diya mɔgɔ ye a b'a to i tɛ taa da tugu dɔw fɛ parce que bi bi in na hadamaden mago fɛ i bɛ don da caman fɛ mais n'i ye da siranin sɔrɔ surumani ala ko k'a ye welenbaw jaabi ala wele cogo yiralen la i kɛ ta i bɛ nin sɔrɔ n'i y'o sɔrɔ o ye koba ye n'ala sɔnna an b'olu fɛnɛ baaraw alhamdulillah de bila an balima silamɛw ma ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen ala ka bɛɛ nafalan bɔ a la ni ala kira yɔrɔ ma ye salli ala muhammad
ina fo aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na aw ka jɛmukan mandi don n'o de spécial ramadani maa min kuma bolo o de alhaji imam Mulayi Sulemani Balo a ka nɛgɛjuru sira o de 76 42 69 69 wali kelen 66 42 69 69 o ye Malitel ye bɔlɔlɔ siraw fana ka n'aw ye a tape dɔrɔn ka sɛbɛn n'o de Mulayi Sulemani Balo ye o kuma na a b'a ka information bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o sanfɛ an b'a fɔ dante foli min na aw ka jabaraso mandi don n'o de Pinal TV aw denkɛ an'aw balimakɛ n'o de Cheikh Mamadou Sy ye an b'a fɔ aw ka salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu aw k'an bɛn waati wɛrɛ. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين